Alhamdulillahi rabbil alamin. Nin y'an sigilen ye Seyidu Jabi ka kalanbulon kɔnɔna la ka kuranɛ kalan k'a dɔn Seyidu Jabi ka kalanbulon kɔnɔna la fo k'i sigilen to i ka dilan kan ani i ka so kɔnɔ. Nin y'a tadiribu ayiwa an ka taa fɛ inshallah. Ba ra da ba ra da barada baraza baraza ba ra a baraa ba ra ka baraka ta ra ta taraka ta ra ba taraba. Jayid a lajɛ n bɛ segin a kan tuguni inshallah. Barada baraza baraa baraka taraka taraba. Jayid a y'a sɛbɛncogo lajɛ inshallah. An mago bɛ a sɛbɛncogo ɲuman na. Ala ka barika don ne ni aw bɛɛ lajɛlen ka kalan na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.